araba ye uti kalo tile 10 ani 3 san 2025 aw minnu sɔgɔlen no Mali kunnafoni na su ani tile an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna tɛnɛdon uti kalo tile 10 ani 1 san 2025 an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général d'armée Assimi Goïta ale bɔla ka ladala drapeau yɛrɛ min ni o bɛ kɛ kalo tɛnɛ fɔlɔ ale bɔla k'o kɛ kunna sini tɛnɛdon uti kalo tile 10 ani 1 san 2025 kɔnɔna na kuluba pale la ni a ka marabolo ma o ye fɔ ka taa se lasigiden minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna na. Alisa an bɛ to an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ale ka kunnafoni kɔnɔna na général d'armée Assimi Goïta a yirala k'a fɔ kunu tarata don uti kalo tile 10 ani 2 san 2025 général d'armée Assimi Goïta ale bɔla ka i kunda sogoni kɔkaw olu fɛ yen ka OPAMO ale siège la ka taa baara dɔw ko olu yɛrɛ kɔni sigi sen kan min bɛ tali kɛ baloko la walasa baloko gɛlɛya o bɛ se ka dɔgɔya an ka jamana kɔnɔna na o hukumu de la a yirala k'a fɔ CFA wari miliyari 10 ani 2 ɲɔgɔn ko o de kɔni sigila sen kan min kan ka don balo la ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana kɔnɔden minnu bɛ yen nɔ ni baloko gɛlɛya bɛ olu la dɛmɛ kan ka don ka ɲɛsin olu de o hukumu de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ balo tɔni 22 ni kɔ ɲɔgɔn ko o yɛrɛ de kɔni kan ka don ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma baara ninnu yɛrɛ kɔni yamaruya papier o yɛrɛ kɔni dira an ka marabolo gouverneur nari ɲɔgɔn kɔ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ Joyila ale gouverneur la fɔ ka na se an ka Faba ale gouverneur ma ale ni fɛn min yɛrɛ kɔni nara gouverneur ye ale ni Kita gouverneur baara ninnu yamaruya papier yɛrɛ kɔni dula olu bolo fɛn min ye an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye kɛnɛ yɛrɛ kɔni kan a ye profiter ka i kunda OPAM ma olu yɛrɛ kɔni ka siège magasin ka taa i ɲɛda olu yɛrɛ kɔni kan an ka marabolo ɲɛma caman olu yɛrɛ kɔni kun bɛ kɛnɛ kan an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ka kuma kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ nin wulikajɔ yɛrɛ kɔni bɛ kɛ walasa fɛn min yɛrɛ kɔni baloko gɛlɛya o bɛ se ka dɔgɔya an ka jamana kɔnɔna na a ye kuma min fɔ kɛnɛ in kan an ka jɛ an ka o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Bi an sewalen don sabula daga san o san ni waati kelen na an bɛ suma di an ka jamanadenw ma n'i y'a jateminɛ diɲɛ yɛrɛ taabolo la san gɛlɛya bɛɛ hali ka dan jiw bɛ tiɲɛni minnu kɛ ani waati fana o b'a sɔrɔ suma minnu danni minnu kɛra o sumaw ma se fɔlɔ o bɛ na ni gɛlɛya dɔ ye jamanadenw ka dumuniko la ani lakanabaliya gɛlɛya o fana bɛ kɛ sababu ye mun b'a to a degun bɛ se an ka jamanadenw caman ma sɔrɔko la ani dunkafa hukumu kɔnɔna la o de hukumu kɔnɔna na jamana ɲɛmɔgɔw ye fɛɛrɛ dɔ tigɛ san o san o fɛɛrɛ ye nin waati mana se ka balo di an ka jamanadenw ma fu la mun b'a to u ka degun kana se ka s'u ma nin waati kɔnɔna yan ni sumaw ka se donc n'i y'a jateminɛ nin baara in bɛna kɛ kɛrɛnkɛrɛn jamanaden minnu degun b'u kan bi sumako la o baara in a tasen ka ca a tase fɔlɔfɔlɔ ye suma tɔni 22 ani dɔɔni o bɛna di jamanadenw ma fu dɔ fana bɛ yen o ye suma 11 ani 500 ɲɔgɔn na o bɛna kɛ ka bila ni gɛlɛya nana sugu la sisan ko malo da gɛlɛyala gouvernement b'a ɲini commissariat la sécurité alimentaire fɛ u ka o malo feere jamanadenw ma nɔgɔya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la misali la n'a y'a sɔrɔ malo bɔra ye 5000 ye u b'a feere jamanadenw ma 2000 ni 500 mun b'a to u bɛ se ka sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na donc o tɛmɛnen kɔ a taabolo wɛrɛ fana bɛ yen mun ye k'an ka musow minnu bɛ an jamanadenw bɛ jɛgɛ mara kɛ ani minnu bɛ nɔgɔ baara kɛ ka olu dɛmɛ o baara la mun b'a to u bɛ se ka dun ka fa ani u ka sɔrɔ o bɛ se ka sabati cogo min na an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen fana bila an jɛɲɔgɔn ye minnu b'an dɛmɛ nin baara la k'u fo u ka dɛmɛ na surtout k'u fo fana u ka daniya la parce que an filɛ yɔrɔ min na an ko an bɛ k'an yɛrɛ ye donc a ma nɔgɔ bɛɛ ka se ka tugu kɔ hukumu kɔnɔna la donc minnu dara n'a ka tugu kɔ n'u b'an ka jamanadenw dɛmɛ nin waati gɛlɛya kɔnɔna la an b'u fo dan tɛ foli mun na. Ministiri min ni ale ka baara bɛnnen don sirabako kunkan ko ma fɔ ka taa se bolimafɛnw kun o kunkan ko ma taga ni ka segin kunkan madame Danbɛlɛ Madina Sisoko ni ale kun bɔla ka kunnafoniya di ni u tun bɔla ka décision ta ka ɲɛsin bolimafɛn minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ doni ta ka a dan tɛmɛ ni o tun interdit la an ka jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ nin baara in yɛrɛ kɔni ale nɔ yela kosɛbɛ u bɛ nin baara in kɛ kun min kama walasa siraba ale bɛ se ka makara o hukumu de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ an ka douane maaw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka CFA wari miliyari 80 ani 4 ɲɔgɔn kɔ sɔrɔ min b'a yira k'a fɔ nin baara in ale kɔni b'a la ka nɔ don. Kunu
uti kalo tile 12 san 2025 ni o tun journée internationale de la jeunesse don min ni ale bolo dalen no ka ɲɛsin sifinnakaw ma o baaraw waleyala an ka faba kɔnɔna na kunu tarata don uti kalo tile 12 san 2025 k'a ɲɛmaya ko o ta ka di an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma général la d'armée Assimi Goïta kɛnɛ min kɛla sababu ye k'an ka ɲɛmaw ko olu fara ɲɔgɔn kan fɛn min yɛrɛ kɔni an ka gouvernement marabolo ma o ye fɔ ka taa se an ka sanfɛ ɲɛmaw ma ko olu yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan ka hakilina falenw kɛ ka ɲɛsin sifinnakaw ma ɲinɛta o sigila babu min ka sɔrɔ o de ye sifinnakaw fɔ ka taa se sɛnɛ kunkanko ma ani fɛn min yɛrɛ kɔni ye faso kanu ye ani fɛn min yɛrɛ kɔni bɛn ye o bɛ se ka sigi sen kan fɔ wagati kuntagalajanw na cogoya min na ka sanga ni an ka lakana tigilamaw olu ka kunnafoniya kɔnɔna ye garde nationale Jimale ale chef d'état-major général de brigade Famukɛ Kamara kunnafoniyaw olu bɔla ka munumunu bɔlɔlɔsiraw sanfɛ minnu b'a la k'a yira k'a fɔ ko ale minɛna a yirala k'a fɔ ni kunnafoniya min b'a la ka munumunu tantɔ ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ a yɛrɛ kɔni sɛbɛncɛyala k'a fɔ ko ni kunnafoniya ye kunnafoniya kolon de kɔni ka sababuya kɛ général Famukɛ Kamara ale yɛrɛ kɔni kun b'a la ka wuli ka jɔ sigi sen kan an ka jamana kɔnɔna ka a ɲɛda an ka marabolo caman yɛrɛ kɔni kan ka taa a ka kɛlɛkɛcɛw ka olu lahara lagɛ hakilina jigila uti kalo tile 7 san 2025 ka don jumakalo uti kalo tile 8 san 2025 la na a bɔla ka a kunda kore male kan fɔ ka taa se kankabama ani sibikaw olu fɛ yen nɔ ka taa a ka kɛlɛkɛcɛw ko olu yɛrɛ kɔni laharaya dɔn ka tila tuguni ka u ladi ka u encourager u ka baaraw cogoya la an ka finitigilaka minnu ni olu yɛrɛ kɔni tala san 2023 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye senukaw ye fɔ ka taa se kucala yɛrɛ kɔni ma olu yɛrɛ kɔni maaw bɔla tɛnɛn don uti kalo tile 11 san 2025 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye senukaw ye a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni bɔla u ka formation de base la ni a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni ka finitigilakaw bɛ taa u yɛrɛ sɔrɔ maa 390 ni kɔɲɔgɔnkɔ la o y'a yira k'a fɔ olu ka maa yɛrɛ kɔni fanba bɛɛ ye muso ye ko cɛlaka 3 o dɔrɔn de bɛ a kɔnɔna na olu ka promotion major o yɛrɛ kɔni kɛla Ajaratu Samake ni ale soldat de deuxième classe yɛrɛ kɔni o y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni degela ni kalo 6 yɛrɛ kɔni kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye finitigiya ale yɛrɛ kɔni baro bɛ kɛ cogoya min na fɔ ka taa se marifaci o yɛrɛ kɔni ma o hokumu de la colonel Mamadu Seku Silani ale ye armée de l'air chef d'état-major ka danga ye ale yɛrɛ kɔni bɔla ka ni makɔfɔta ninnu k'u encourager ka tila ka u fo u yɛrɛ kɔni ka wuli ka jɔ la ka tila ka ladilikanw yɛrɛ kɔni di u ma an bɛ taa kucalakaw olu fɛ yen nɔ maa minnu yɛrɛ kɔni bolo olu fɛ yen nɔ olu bɛ taa u yɛrɛ sɔrɔ maa 1008 o yɛrɛ kɔni de la ka sanga ni kiri kunkanko ye an ka premier ministre kɔrɔ Dr Shokɛlɛ Kokala Mayiga ni ale kun welela an ka lakana tigilamaw fɛ kabi uti kalo tile fɔlɔ san 2025 ni a yɛrɛ kɔni weleli kunba kun bɛ tali kɛ ka sanga ni ka ale to premier ministre ya la faso wari dɔ ni o yɛrɛ kɔni ŋanamuna ni a ŋanamu cogo ma se ka dɔn ni a kun welela o de kama ka taa a ka audition ta a yirala k'a fɔ kunu tarata don uti kalo tile 12 san 2025 ale yɛrɛ kɔni welela an ka lakana tigilamaw fɛ tuguni o yɔrɔ kelen kɔni na ka taa a yɛrɛ kɔni bila garde à vue kɔni na a yirala k'a fɔ a yɛrɛ kɔni kelen ma bila ko fɛn min yɛrɛ kɔni a ka directeur de cabinet kɔrɔ o yɛrɛ kɔni fɛnɛ bilala garde à vue la fɔ ka taa se a ka responsable financier dɔw yɛrɛ kɔni ma ko olu fɛnɛ bɛɛ bilala garde à vue la a nɔfɛ halisa ala ka a ko ɲɛ nɔgɔya an bɛ taa bugunikaw olu fɛ yen nɔ tarata don uti kalo tile 12 san 2025 sɔgɔmada joona fɛ a yirala k'a fɔ binganikɛla dɔw olu yɛrɛ bɔla ka attaque ko o kɛ Buguni ale ni Kalana furancɛ la o y'a yira k'a fɔ bolimafɛn minnu tun bɛ ka bɔ Kalana ka u kunda Buguni kan u bɛɛ la ka olu bolimafɛnw bɛɛ lajɛlen lajɔ u ka kunnafoniyaw kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ni binganikɛla ninnu u kɔni tun b'a la ka maa dɔ de ɲini maa min ni ale bɛ sanu feere o y'a yira k'a fɔ ni maa kofɔta ye ale kɔni tun bɛ ka bɔ Kalana ka i kunda Buguni yɛrɛ kɔni kan laɲiniw ni olu ma sabati u yɛrɛ kɔni bɔla ka bolimafɛn ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen labila kunnafoniyaw olu y'a yira k'a fɔ ni yɔrɔ kofɔta yɛrɛ kɔni na kuma caman ko bingani wale yɛrɛ kɔni bɛ kɛ yen nɔ an bɛ ala deli halisa ala ka jamana in basigi kunu tarata don uti kalo tile 12 san 2025 Cɛbilen Dramé ni ale an ka ba Maliba ministre kɔrɔ ni ministre des affaires étrangères kunu Ibrahim Boubacar Keita ale ka tile la ala ka hinɛ a la ni député kɔrɔ fɛnɛ kunu parti parena ale yɛrɛ ɲɛma don a yirala k'a fɔ daba masa u ka wele sela ale ma kunu tarata don uti kalo tile 12 san 2025 Paris jamana kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ a ka suturalu olu yɛrɛ kɔni kan ka kɛ ni ala ye juma nata yira na uti kalo tile 15 san 2025 kɔnɔna na a yɛrɛ jabala la sokɔrɔjikaw olu fɛ yen nɔ an bɛ ala deli badanɛma ala ka a di ani alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma ka anw yɛrɛ ɲɛ ka an ta don kɔnɔ
Tɛnɛndon uti kalo tile 11 san 2025 an bɛ taa Côte d'Ivoire Sierra Leone ale jamana ɲɛmɔgɔ Julius Maada Bio ale bɔla ka i kunda Côte d'Ivoire kan uti kalo tile 7 uti kalo tile 8 san 2025 ni a tun bɛ Lomé o kɔfɛ a yɛrɛ kɔni bɔla ka i kunda Côte d'Ivoire kan ka taa i ɲɛda Côte d'Ivoire ale jamana ɲɛmɔgɔ kan a yɛrɛ la k'a fɔ Julius Maada Bio ale yɛrɛ kɔni de CEDEAO ɲɛmaa kura ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ a kɔni b'a la ka yala kɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ka taa hakilina falen yɛrɛ kɔni kɛ ni jamana ɲɛmɔgɔw ye ka u fɛlaw yɛrɛ kɔni dɔn a ka Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔni tagala fɛn min yɛrɛ kɔni Côte d'Ivoire ale jamana ɲɛmɔgɔ Alassane Dramane Ouattara a bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin ma ka sanga ni a ka sugantili hukumu kɔnɔna ye a y'a yira k'a fɔ ko a kɔni bɛna a seko ni a dongo yɛrɛ kɔni yira walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ye AES jamanaw ye olu bɛ se ka segin ka na CEDEAO ale kɔnɔna na a yirala k'a fɔ don n'a nataw yɛrɛ kɔni na a kun bɛ AES jamanaw yɛrɛ kɔni kan. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Tchad tɛnɛndon uti kalo tile 11 san 2025 o bɛnna Tchad jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ko 65 ma min yɛrɛ kɔni baara waliyala u ka capitale kɔnɔna na Jaminakaw olu fɛ yen nɔ ka ɲɛmaya ko o ta ka di u ka jamana ɲɛmɔgɔ ma Marshal Mahama Idriss Déby u yɛrɛ kɔni bɔla ka kɛnɛ in laɲɛnamaya n'u ka kɛlɛkɛcɛw ka défilé fo ka taa se u ka sniperw yɛrɛ kɔni ma ani bolimafɛn kura min b'u bolo fo ka taa se bolimafɛn kura minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ u dɛmɛ kosɛbɛ u ka kɛlɛw kɔnɔna na u bɔla ka défilé kɛ ni olu kɔni ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛɛ sini ni Ala man ka jɔnya jɔn na.